Kɔrɔbɔrɔ dugu jɛra bi ye araba ye juin kalo ale tile fɔlɔ tɛ bi ye de juin kalo o ba yɛrɛ ko samiyɛ sera dɛ komi waati yɛlɛma kow de bɛ sen na ka caya kɔni o de y'a to a fɔ ko san kalo 7 tile 7 kalo 7 tile 17 kalo 7 ko ɲɔsun dan tɛ sɛgɛ t'a la nka ko sanji kunatɛ tugun dɛ ko san bɛɛ bilalama de kɔni ye san tima de fɛn fɛn mana sɔrɔ u kana taa ka mɔgɔw to i ka dɔn an bɛ an lajɛbaw n'an lamɛnbaw bɛɛ fo Mali kɔnɔ a n'a kɔ ka cɛ ni muso denmisɛnnin ni maakɔrɔ maa minnu n'olu bɛ ni kuma in sugandi walasa ka u ɲɛmada renouveau télé ale ka lasew la minnu fana bɛ nin waati kelen ni ka sugandi walasa ni ko kulo kɛrɛbɔsigi renouveau FM ma a n'a Faranka radio olu ka kibaruyaw ni kunnafoniyaw olu laseliw u kunkanko kibaruya la kɔrɔ an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ye k'u bisimila bi ye araba ye min ye juakun tile 3nan an bɛ o la san kalo 6nan n'a bi juin kalo kofɔ o tile fɔlɔ san 2022 n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'an ye ɲɔgɔn lasɔrɔ yan kɔrɔ sigi kun ti dɔwɛrɛ ye kunnafoni gafe minnu n'olu bɛ bɔ don n'a dugujɛ fɔ ka se olu bɛ bɔ n'i k'a dɔn k'a fɔ k'a min ye o bɛ nanzarakan ni ka o kofɔ walasa k'o bayɛlɛma butodonkan na laɲini kun ye bɛɛ bɛ se ka i k'a dɔn wasa sɔrɔ cogo min na ni ka kunnasiri k'o basi ka bɔ i k'a dɔn lamɛnbaw ni lajɛbaw olu yɔrɔ anw fana ka cɛsiri a n'an ka wulikajɔ kɔrɔbɔrɔ n'a sɔrɔ o kuma na yɛrɛɲɛci kɛ ko ɲuman o ni foli ka kan wulikajɔ fana hakilila kɛbaw ka ca kosɛbɛ baara ye fara ɲɔgɔn kan baaraba ye anw bɛ jɛ walasa min ye kibaruyaw ni kunnafoniyaw ye o bɛ se ka lase ka langale ladiriya la cogo min na k'a f'i ma k'i sanogo ba Amini denmisɛnninw ni bangoni sigiɲɔgɔn maa bɛɛ lajɛlen tubaarikala kɔri baasi t'u la a barika Ala ye a barika Ala ye a barika Ala ye a diyara an ye a diyara an ye tubaarikala k'a barika a diyara an ye n'Ala sɔnna a barika Ala ye kosɛbɛ fiyewu waleɲuman dɔnni ka barikada ne ma ni kisi ba ma Ala k'o jida kan an masaw an ka diɲɛ sosigi sabu ye olu ye olu sara t'an bolo koyi wa hali ni an tɛ se k'u sara yɛrɛ fana o foli tanuni barikada ni waleɲuman dɔn mana tɛmɛ an bɛ fara ɲɔgɔn kan ka dugawu k'u ye hali bi Ala k'u bolo k'an siw jɛ an kɔrɔ ka banakɔrɔw basi ka jiri kɛ lafiyaw la foyi de kan'u sɔrɔ min b'u tɔɔrɔ tun minnu bɛ tiɲɛ so badabada dali Ala ka nɔgɔya olu la ka banbaatɔ bɛɛ lajɛlen ye k'an yɛrɛw ni diɲɛ fara ko ɲa ko kanuba jama ka bisimila faso kɔnɔ ani faso kɔ kan a bɛɛ de ye bara kelen kɔnɔ kisɛ o kumana kunnafoni waati mana se i b'a dɔn u bɛ kɔrɔtɔ ni beleke lajɛ o kuma i k'a dɔn anw fana b'an wasa don fasiri sɛbɛnw kɔnɔ kumaw la o kelen kelenw de sugandira ni Ala ka jɛ ye ko na k'u garijɛgɛ ye o kumana tiganikuru na kumaba ti ban dɛ kulo ɲɛgɛlɛ jɔ ko ɲuman ɲamada ko ɲuman anw bɛ dugawu kɛ Ala k'o nɔgɔyaw ye k'a lase ko ɲuman nɔgɔya an yɛrɛw ye k'a ma bɛn k'a cari anw ka ŋanaw olu filɛ nin ye kɛrɛfɛ ye cɛw t'i ye nka u ka kɛta ka bon dɛ ko bɛɛ lajɛlen gulolen bɛ u la suya kɔlɛtigi ni nɛgɛsu jurutigi ko Ala ka a ma bɛn ni n'a cari ni nɔgɔyaw fana ye ka tila ka segin ka ne k'o baara nɔgɔya Ze Burama Kɔnɛ fana n'a ka a yɛrɛ fana fari man dala bi a fari jolen ba tɛ an bɛ dugawu kɛ k'a fɔ Ala ka kumana a nɔgɔya ka jiri kɛ lafiyaw la Ala ka fataw k'a ye k'a kɔrɔta ni hɛrɛ ye amin Janjo i yɛrɛ Sidibe marhaba maya ni denw ka kɛnɛ baasi foyi tɛ maya ni denmisɛnninw alhamdulillah kɔrɔbɔrɔ tabakɔrɔkaw bɛɛ b'i fo a diyara ne ye ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen a bɛnna Kabankoro Yɛrɛmara kafo commune maa bɛɛ Bamakɔ yɛrɛ kɔrɔnbolo maa bɛɛ k'o ka foli d'i ma a diyara n ye dɛ a diyara n ye kuma ni sanga bɛɛ lajɛlen ATTBugu logement sociaux a maa bɛɛ ko k'i fo k'i tanu k'i barika a bɛnna ma hali ko n yɛrɛ ka foli b'u ye siɲɛ marhaba n b'u fo siɲɛ 1000 marhaba o ma i t'a minɛ an t'a ko bila dagirinda la kɔrɔbɔrɔ min bɛ tali kɛ annonceur la n'an kun fa m'an bɛɛ a kɛn bɛ o kumana ka i k'a dɔn k'a fɔ bisimila minɛ kɛnɛ kan tabarikala yan'o cɛ radio farankaw olu ka ca kosɛbɛ yɔrɔ an ka bonya ni sigili a bɛ di Lamusa ma ale min b'a mémoriser de A à Z pati Lamusa b'a fiɲɛ électronique quoi n'a y'a mada k'a mada an jigi b'a la k'a fɔ min y'a ɲɛmɔgɔ ye o fana bɛ faamu sɔrɔ a la ni Ala ka jɛ u b'a faamu sɔrɔ a la maaw sɛmɛ communauté cogo tɛ kelen ye n'o tɛ k'a ta Kidali k'a ta Kayi fɔ Kidali a b'a bɛɛ fɔ Lamusa b'a bɛɛ fɔ wa b'a bɛɛ ɲɛmaa fo k'a bɛɛ baarakɛla fo an b'u fo ko barikada n'Ala sɔnna ma radio yɛrɛ ko kɔrɔbɔrɔ o kumana min ye a san 27 o anniversaire o boloda an bɛ ka bila nin kalo yɛrɛ tile 18 na
hajagne ange che ebado dogara ha sam gani wulunvla no tunye funangeni kamaleni saba sura sugura sigatala ni bo tigi yere do ate chela sigila abola umara je yere ko sam gani wulunvla na hajagne way ni ala sonama abike nyina kuma jean kalo kileta ani sheki koromro kado si sam marabolo kono charo ko ni kado ka fo mi marabolo mabbe shika u bedi labe ni do kanyo alla soroi eni dona ke domba ide ala sonama domba ugacha ala fulo ngani buna ya dama domba do ide omana benga jangne jara akuko ko bunya masigi dam dama ajara ji hali ajara ni wa an yire ambe be gremina ambe be gremina ale fana ka nyana je bulu daledo sanangoro gere ambe ka gere do ami nyangoro ni ala salama omana se gujara na ka chedu vura labe me ko do kama ami nyangoro labe me ko do kama ambe ka gere do ala ko yirana komro anoser okuma ale ko ni bombe mi dado ani fama ko amba famati na kwa bilama kembe ka nyingali nika oke pourquoi ne pas le dire muna atifo okuma ko anga jamana de kambe makono na koromro mu makononi ude ka fo mi mitalike embargo mi ni atara sedawo jamana fe kuma embargo na otel dowre no ye grande ikado ka fo mi mata hakli nyina amata ngania nyina koromro kuma ka tongo anga jamana deunga no ko maliba kufo driba yi kanto na bi dado kamara kufo akwambe tumamina iko sisa ko kuma akaka mi no bitalike jamana deuna ko chama jigiya bala ka fo nyaye mi no kanga ke ikado ka fo ni cliff liner mi no bitalike wati mi no obitalike kumana mami ni gelea bi nye bela deleka la kokulu mi no bi jere jakulu kufo na bi sediawo ani yumo anika okufo boro olu munu no luma ikado miri niko goni niko lanye nika laba ka ke hakli nyina fokata nika ta ikado ka fo bi grande ta mali segere ko na ta bela jeli ko la jamana diu ko jama be kambe ikado ka fo danga mina bi ude ka sigi kam makononi ke wala sami no bi talike gelea mimbe anga ya baka ka fo ko gelea ko fura ko kuma ko soro kuma sira ko ka soro ka watila wati mi ni jamana yere no bi gelea ta ka segere kumani ko ka mi de kun gono mo ka do ka fo la kana baliya de kun ona tabela jeli ko mi bi talike ka do ka fo ni embargo ina ko ka kera ka do ka fo hamina ani jornan ko bay ko hami ikado ani joro ina fo ya fo turumina chaman be obuku yere nyininga halin ni embargo kera wuli fenyi ko la da do ni tabulo do be anga mo fo naka kro ro na yi gelea ni ka mine ka ba na yi ka do ka fo do fara fen zongona ka ba ni do fara la ka do ka fo firi fen zengana provoka tijiginde ka do ko mi vleni ni ko kuma ko mali de chaman gamana gwane do bi bebi joro mine kuna ka ikado ka fo mi yesida wo jamana ani fo jamana mun vara be nyanga bi ka ken kulu ngoni ma nyamawye o kuma na ko wati ko ngera ni konnana ka kira tar ku yere nyana ku sabu ko mi no bi talike gelew chamana ulu ye on la soro ka ba ko na manya ka fo kambo gelea mine kuna o na manya ka fo kambe ikado o kama na gwa mine kuna ko bi ambe doni mine ko bi ko mi mi talike ikado ka fo embargo ko ni alla wulle ka bo onga jamana kan chaman zigi be ko makono nga ay wulle ko yela o kuma gelea munu nolu la soro la akono ani munu ni ano nyan la soro an kuna yela mawnu hakli to ayer la ka fo ko gelea bana ni ka ko zigi bulo dawa ko nyingali gele ko ma se ka fo obike ni yoro ina sabu ka nga jamana diu ani ikado jamana fana ma chaman be ko chaman be gelea mana damne ka ba romro ko halni dogo ya nana aka gele uma ka ikado ka fo koma segi ni ka obulo da ka fo ko yoro no yara awo tisegu ko bada o kone o be ma nyema o debulu yoro sabu gelea watila wire fere o tige fiye boda bse ga chugumi sikatala ni gelea bana o fiye boda tobi ya kuba ya chugumi ko fere de fana tige chugumi no te mabe mala no ya mina o tabla de o chama ngeranye na masikiti o chama ngeranye na yande no te nye goni gelea le do bebo kala manga nye gelea o nana gelea do soro ya kakoro uklala ka do ko ka faraka abu nyena ko mali ni mali de umbito ayi ontitu ni alaka je ontitu ya famu o ni una na famu ka ontitu awuliliye wajibi yo alaka mateo obligatoirement sabu ko ingembe kaliya ka mafadi abi mafa abati gifa ay rebisa abi to novel o munu yake auna olu binyini ku bulo daw ku ka kule bolo febi do binyini ka bisa blawirela ko munanya ke
ngana bitawa ambisi kabitu maja ma kan arda kabu matade aiwa fere be kefere furaka soro aga soro de boni mine ni Allah koso danyo masa alaka ambe sababa ma jamana deun alaka klimandi anrema kuma chamo burade do kunkili Allah reserve ba tiera mi gelala mo tinyo negira mi gelala nga aba abi mo kono ka fukangu mina la soro ka ba nyema wuli kaun dambe be klana maklana gelea mamali de dambe klala wa gelea kera sababu ye ali do were kunti nyan kanfo lu ye nyan kanfo gatala gelea do be abita wolo nyuma dola ya famu o mali de farafarali min tun gera sancha man kono kan ko do nyoma ala ngam sugoro nun sugu fiela lu kuntu kuma nyofe na fere yorola be ko do na nyoma abe ma no fete kele mali de be kun chechira ka be farafara gatala o fedo na ke sababu ye ka faranyonga ko okedo ninga nansara ka kulogiri alibi ka ke kelenye adola dangare mandana anga boda bodila dangare mandana anga boda bola o tumana maliko be yoro min bi nindugo kote wajibi ko dedu jaguya ni dungo tere wajibi anga nyere bo wallahi wa ni ta fe ato boba ukabo sigatala ko bedi sanogo mba bismillah saha na mbesebe ta sebe mini ikado ka vo ale to ko soir de Bamako soir de Bamako okumana ko minye ikado RFI ani France 24 uluka ya muriya sebe mineni ula bada ko akera sababu ye jamakulu do yu sogolo ka unga jamana sigere o jamakulu mun yu sogoro kan ko ulu ikado ka kuna foni cerni bara la klimba ye farafina aklibe ve jamana bangunga ye janjo masa mi ikado ulu na wati mi utara zole da shogel ko kala mai gafe ko ulu mana ikado ko la kuna na kuna foni balole nyini mali manye ma ukerefe ku muna anye ikado ya mure sebe ere minen nuna pepeu ko gloni kundo ko nga ka kera minen bada e kosobe abinyafuyi uyusu ko lokana una na soro ikado shogele dafale do ko ni songo ko kuna yusu ko nate ale fana ikalmunta ka an kuna foni anga na to kumpana a ko premier ministre no fanga blo nyama shogel ko kala maiga wati mina ikado ay nunu bismillah ka benin denen donye me kalo klebi saba ba fulani mwani fulasa femi yekulu ye no ulu ye ikado jekulu baye farafina aklibi fe jamana uluka ikado kulu dodo muno nyeshine ndo kuna foni ana bara ulakleni na ko nyana bole utabulu kama hakaja unana kana aunguna kama nyama do soroya no ye aunga ikado kuna foni ko nyana bo chageda ma nyama ye no ye hakima nyama ye foje ture ole de unyemnesa takenyemne bere ni ngata no ye shogel ko kala maiga fe o kuna farafina ajamakulu mi no ye delegation nye ukokulu nana kana kuna foni de nyine kuna foni balole mimbe ulu lafa muya ko ikado Radio France International no kuma la kusuna RFI ani kado uka jabarani so mimbe ko France 24 ibaye ka fo okumana ko ikado ku ni manu no una nan o hakil nawde ko olu glona ko ngaku nyeba laka anye ukasebe remin ula bada ko ga yamre yamne okumana fe mi ikado ni ngoye mi ikado ni jamakulu ye ko kulu ni misi wasara ko unna na uni fanga blo nyema nyonye ko buni kulo bora nyona kulu ye fami ale belebele soro okumana ko fanga blo nyema ko chemi ndo ka kunna maseledo wakabe bara mina ka dongo bala wa mine bulo nyuma fana ba bulo ikado ka fo ko une maîtrise parfaite ikado minye ikado ko kwa dona ko la ka wala oluye kulu jamakulu min na ku ere famu yale belebele soro ko nyiningalu ko yani ulu kana ko nyiningalu mbeke ko chamanga olu ere ku yefenjama bisigi ko nga ko minye ikado yanu ka se fanga blo nyema ere ma ku ni ikado aunga hakima nyema ndo yefoje ture ku ye kuma mimine nyonda ko kabiye ulu ye famu yale dosoro ko foje dona ko la ka nyefo olu yani fanga blo nyema ka wala like kaya jira ka foko kolosili ode ya jira ka foko ni kuma ni kuna foni charen sara fulami mvleni ko haki reka kolosili boraka ka jira ka fo go mi ikado ni go nunye ko finya do de yera o mi ikado ka fo jamakulu mi no lubo na farafina tokola olu kam kuma la sila kuma sindigi ale ya jira ka fo delegation tokola ko kuna foni mi ndira olu manyi ngalenu nunka ko kuna foni kulu ya famu o kuma na ko mi ikado ku na fereni de balutige to mi na nyeta do bisiga soro akula ay wa ko mi ikado kalo sababo nyongo ye ko frequency mi mbendo ye kuna foni charin sira ye Radio France International ani France 24 no
ka jabarani ye ko olu kun glona mali kɔnɔ ya a kɛra ka dɔ dafolo a daminɛna marsi kalo waatiw la a kun kɛra gloni o nana lamba ka kɛ mun ye i ka dɔn k'a fɔ ko bada yamaruya sɛbɛn minɛni u la u t'a bila ya bilen u t'a bila la ya bilen k'u t'a bila la ya bilen k'u ka koso ni kasaw yɛrɛ de cɛ gloni kun don nka u jiginna u taara k'u ka taa di sa o kumana janjo masa i b'a ye k'a fɔ ko min ye k'a dɔn kunnafoni ye a dɔ la ko a kun tilenna k'u ka taabolo kɔlɔsili de y'a jira k'a fɔ ko ninnu tɛ dɔwɛrɛ ɲini kunnafoni fɛn fɛn bɛ b'u da mali i k'a dɔn k'a fɔ k'a sigi a sen sabara kɔnɔ o kunnafoniw walama ka jamana ɲagami kunnafoniw k'olu cari ka maaw kɔdɔn ɲɔgɔnma kumaw hakilinaw k'olu tiɲɛ anw ka kɛlɛcɛ minnu bɛ faso kumabɔ kɛlɛ la k'olu galabu kari k'u ka kunnafoni taabolo tun bɛ ninnu de kofɔ ayiwa ko min ye u ka kunnafoni dɔw ye ni maaw ka hakili jolenya ni hakili feerenenya yɛrɛ kun tɛ k'u tun bɛ i k'a dɔn sigiɲɔgɔn kɛlɛ don anw ni ɲɔgɔn cɛ ani siya woloma kɛlɛ k'u nin bɛɛ fɛɛrɛw tigɛra o kumana ko olu ka taabolo de tun bɛ ninnu kɔkɔrɔma don ka nin ko ninnu fana kofɔ o kumana min ye maa ɲɛmaw ye olu ye jateminɛ kɛ k'a fɔ ko min bɛ sen na ni nin tora ta nɔ basigi ko kuma min b'an kɔnɔ an ka jamana ko la k'o tɛ ɲɛ sɔrɔ o kumana marisi la u y'a gulon fɔlɔ waati nin na min y'i k'a dɔn RFI France 24 u gulonnen fa bɛɛ kɛra mankan ye o kumana anw ka i k'a dɔn cakɛda min bɛ yen n'o haute autorité de la communication n'an ko a ma ko HAC olu minnu fana sigilen don anw fɛ yan i k'a dɔn kunnafoni baarada a lasaniyaliw kama a n'a i k'a dɔn a kow ɲɛnabɔli kama olu fana ye i k'a dɔn k'a fɔ wuli ka jɔw kɛ ka jateminɛ ni kɔlɔsili caman kɛ ka sɔrɔ ka ŋaniya siri ka bɛn ni avril kalo tile 27 ye 2022 san k'a jira k'a fɔ ko RFI ni France 24 k'o kumana k'u ka u yɛrɛ ka yamaruya sɛbɛn minɛn'u la pewu gloni bɔra la k'a kɛ yamaruya sɛbɛn minɛni o kumana k'u t'a bila a la ya bilen fɛn min ye k'a dɔn janɲɔ masa o min filɛ nin ye sa o kumana ko min ye k'a dɔn anw ka ŋaniya sirilen k'a n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na koyi jamana maa ɲɛmaw olu ye jateminɛ min kɛ ko jateminɛ in tɛ kalon ye k'a sabu kɛ min ye ko min ye kunnafoni ko kɛlɛminɛ min don ale ka jugu morifa ni mugu ye a ka jugu n'o ye bawo a bɛ taama hakili yɛrɛ ka yɔrɔnin kelen ko kɛlɛkɛminɛ min don a ka jugu kisɛden ni mugu ye siga t'a la o kumana ko kɛlɛkɛminɛ belebele ko fɛn min ye i k'a dɔn k'a fɔ ko n'ale donna kɛlɛ la ni hakili jolen tigilamaw yɛrɛ tɛ ko i k'a dɔn maaw b'u yɛrɛ ɲininka an bɛ taa min fɛn min ye minisiri min n'o ɲɛsinnen don kunnafoni carinni ani labanna kunnafoni carin sira ninnu ko ɲanw ɲɛnabɔli ma min ye Aruna Mamadu Ture ale i k'a dɔn k'a fɔ a jira k'a fɔ ko fɛn min ye i k'a dɔn an ka télévision nationale la n'o ye jabarani ye kɔmusolakaw fɛ yen jɛmukan min bɛ yen ko Malikura taasira o jɛmukan senfɛ ale y'a jira k'a fɔ ko min ye i k'a dɔn diɲɛ kɛlɛba filanan tɛmɛnen kɔ n'o ye guerre mondiale ye deuxième guerre mondiale tɛmɛnen kɔ k'i b'a ye k'a fɔ ko jateminɛw de kɛra k'a fɔ ko kunnafoni carin sira k'o ye kɛlɛminɛ dɔ ye min ka farin ni mugu ni kisɛ ye k'i bi jamana da wolo ka jamanadenw kɔ don ɲɔgɔn ma k'a sɔrɔ i ma mugu ta i ma kisɛ ta wa i ma tasuma mɛnɛ o kumana ko min filɛ nin ye k'i b'a ye k'a fɔ ko o kuma k'o sɛmɛntiyalen don o jate de ye i k'a dɔn Mali maa ɲɛmaw bila hakili jagabɔ la yaasa i k'a dɔn ni kɛlɛminɛ cɛjugu in min b'u bolo ka ɲɛsin anw ma a kana se ka dankari anw ka jamana ni jamanadenw hakilina la ko fɛn min ye nin ko ye RFI ani France 24 k'u ka baara tun bɛ ka kɛ hakilina min kɔnɔ o de ye ka malidenw galabu kari ka wolomasiri tabaw galabu kari ka malidenw hakili tiɲɛ k'an kɔ don ɲɔgɔn ma ka kunnafoniw di min bɛ i k'a dɔn anw hakili minɛ ka taabolo bɛɛ lajɛlen yɛlɛma ani maliden kungilenna k'a bɛɛ lajɛlen yɛlɛma n'u ka kunnafoni juguw ye k'an ban an yɛrɛ kun na k'an bɛn an ban an kanubaw fana na o kumana janjo k'o de kɛra sababu ye k'a ko datugura mɛlɛku o kumana min ye jamakulu min nana o ko k'u ye faamuyali sɔrɔ baro in sigili la wa k'u fana nimisi wasara anw ye nin sama ka bɔ i k'a dɔn Soir de Bamako kɔnɔ Isufu Konate ka nɔbila sɛbɛn don bidon bɔli don kɔrɔmɔrɔ n'an bɛ taa an bɛ se ni Ala ka jɛ a man gɛlɛn o bɛnkan ye min ye n'i tor'o minɛ kɔnɔ i tɛ tɔɔrɔ koyi ne y'o de fɔ n ko gɛlɛya bɛ kɛ caman na a ma faamu n'a faamuna ka ban gɛlɛya bɛ ban siga t'a la kana siga o la kɔrɔmɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ kunnafoni gafe min n'an k'a ma ko républicain ne bɛ n bolo mɔɔnɔ bɔ a nɔfɛ nin y'a bɔ ko 6600 ani 30 an k'a fɔ 83 ye 10 juin kalo an bɛ o la tile fɔlɔ a di Busogodogo ale ka fasiri don kɔrɔmɔrɔ ko min n'o bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ anw ka marabolo n'o bɛ gouvernement ko fɔ hakilila jiginna furancɛ fanga maa ɲɛmaw a ko kumana ko sigikunw kɛn bɛ k'u makɔnɔ yɔrɔ min na kɔrɔmɔrɔ ko u wulila ni ka u ɲɛsin o ma o tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ o y'anw ka jamana sanuko kunganko kibaruya ye kɔrɔ k'u ye hakilina ta ka ŋaniya ta ka laban ni ka i k'a dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ nin baara ɲɛdɔn k'olu kɔni sugandi u bɛna bila i k'a dɔn k'a fɔ mini fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ yan k'a bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ kɛlen ye jumɛn kɛta ye jumɛn ye laɲini ye mun ye nin bɛ kɛ ko ɲuman ye n'a ɲana dɛ sabu kabi Mali bangena kabi Ala ye Mali dilan k'a bila diɲɛ bankun kan
an ka dugu jukɔrɔ nafolo akuma ka ca a bugunen do bɛɛ b'a dɔn wa bɛɛ sɔnna a ma bɛɛ y'a fɔ nka o bɛna ta maliden ma se k'a tɔnɔ sɔrɔ kɔrɔmɔrɔ a tɔnɔ sɔrɔ kuma n'a se k'a fɔ lala jigiya minɛ ye nin ko conseil des ministres min ni i k'a dɔn k'a fɔ ministre laada lajɛ ɲɔgɔn min n'a bi kɛ mɛ kalo tile 11 i k'a dɔn k'a fɔ tɛmɛnen na san 2022 i k'a dɔn ko min bɛ tali kɛ jamana gouvernement na k'u ye ŋaniya ni ka u ta ka wele bila i k'a dɔn k'a fɔ jateminɛbaw ma maa minnu n'olu kɔni i k'a dɔn k'a fɔ hakili feerenen don n'u dɔnko bɛ i k'a dɔn dugu jukɔrɔ nafolo ko o la kɔrɔmɔrɔ walasa min n'o bɛ tali kɛ anw ka jamana sanu ko ani cakɛda minnu n'olu baara bɛnnen don sanu yɛrɛ bɔni ma n'o bɛ minnu kofɔ olu ka se ka i k'a dɔn k'a fɔ jateminɛw baaraw kɛ ka sɛgɛsɛgɛli baara ni ka o boloda parce que i b'a ye kanto k'a fɔ i k'a dɔn o waleya minnu n'olu laɲiniw kɛra conseil des ministres ale senfɛ o kumana ko sɛgɛsɛgɛliw kɛlen kɔ k'a ban danaya dara i k'a dɔn k'a fɔ Juventus Mining Mali ale ani ka se i k'a dɔn cakɛda wɛrɛ ma u k'a ma ko Mazar Senegal o kuma ko ninnu ko danaya dara u kan k'a sababu kɛ mun ye kɔrɔ k'u ka dɔn ani k'a dɔn k'a fɔ u ka baara ɲɛdɔn jɔnjɔn o de kɛra sababu ye danaya ka da u ka k'an bɛ Mali kura taasira u ka bi tile 120 kɔrɔ k'u ye o layidu ta baara ye k'u bɛna kɛ o kɔnɔna na $900 o bonyango la parce que i b'a ye kanto k'a fɔ conseil des ministres min ni a sigi in kɛra n'a kɛra arabadonya dɔ fɛ mɛ kalo tile 14 san 2022 ni nin donni kama i k'a dɔn kɛnɛ maa ɲɛmaya laada la a bɛ kɛ i n'a fɔ ko Lalla Asimi Goita ale bolo o kuma ko ministres ye hakilina miiri kɛ i k'a dɔn ka tɛmɛ ministres min ni ale ɲɛsinnen don anw ka jamana sɔrɔ ko a n'a musaka ko ɲɛnabɔli ma n'a bɛ Alfuseni Sanu kofɔ kɔrɔ ko kuma ko ŋaniya taara gouvernement fɛ min bɛ tali kɛ audit la n'o bɛ tali kɛ i k'a dɔn sɛgɛsɛgɛli la ka jateminɛ baaraw ni ka olu kɔni sugandi ni ka taa i k'a dɔn anw ka sanubɔyɔrɔ olu la parce que i b'a ye i n'a fɔ a y'a lase cogo min na groupement Juventus Mining Mali ani Mazar Senegal olu ye i k'a dɔn k'a fɔ o kumana ni ka danaya sɔrɔ ka bɔ Mali gouvernement o yɔrɔ o ko danaya in kɔnɔna na tile 120 bonyango kɔrɔ ko o bɛ u bolo o kumana ko olu bɛna baara minnu kɛ o de ye k'a jateminɛ yala minnu ninnu sigi kan ye mun ye u k'a dɔn u ka nafa sɔrɔta ye jumɛn ye jamana ta ye jumɛn ye a la parce que i b'a ye kanto k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen bi perepere-latigɛ musaka min don kɔrɔ ko kuma ko maa min bɛna i jɔ i k'a dɔn musaka in kɔkɔrɔ o tɛ dɛmɛbaa wɛrɛ ye dɛ u ye jamana yɛrɛ gouvernement o bɛ $900 bonyango ni k'i jɔ nin baara in kɔnɔna na kɔrɔ k'a laɲini kun ye mun ye o de ye k'a fɔ hakilinaw caman tara sanuko kunkan kibaruya la ka kɔrɔ k'a b'i n'a fɔ a kun ma di a dɔnbaa jɔnjɔnw ma o kuma k'an bɛ donni minɛ ko bi groupement Juventus Mining Mali ani Mazar Senegal o kumana ko min bɛ tali kɛ olu ka nin audit na a bɛna kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Mali mini fɛn fɛn bɛ yan ko mini 13 ka taa bila 14 o de b'anw ka jamana kɔnɔ yan kɔrɔmɔrɔ ko kuma ko i k'a ye k'a fɔ ko min bɛ jate la k'o de ye 100 sara o 100 sara 10 o ye Mali ta ye 90 o ye i k'a dɔn k'a fɔ société multinationale olu ta ye a tɛna diya kun kɛrɛ la n'a caman cɛ o kama a ma da o ma dɛ kɔrɔmɔrɔ ko kuma n'a jara kosɛbɛ minnu bɛ yen ko kuma k'olu de bɛ wasa sɔrɔ a la dɔɔni o yɛrɛ i k'a dɔn k'a fɔ 100 o 100 20 ye Mali ta ye i k'a dɔn k'a fɔ 80 o ye i k'a dɔn sanubɔlaw ta ye i b'a y'i kanto k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ nin wale in na ko gouvernement ye nin ŋaniya ta kun dɔwɛrɛ tɛ o de ye k'a fɔ maliden caman bɔra ni ka caya kuma bɛɛ k'a fɔ Mali sanu k'a ti manamana malidenw ye ko kuma ko walasa i k'a dɔn k'a fɔ bɛnkanw olu kɔnɔ kunkanko kibaruya ani laɲiniw ye mun ye min n'o bɛ tali kɛ nin groupement min ni a ye groupement Juventus Mining Mali ani i k'a dɔn Mazar Senegal olu ye sanuko dɔnbaa jɔnjɔnw ye minnu bɛna sɛgɛsɛgɛliw ni k'o boloda ko Mali sanu o kumana ko tɔni 65 Mali de b'o lasɔrɔ san o san ko yala o tɔni 65 la a bɛ taa min a bɛ kɛ cogo di a musakaw ye mun ye kɔrɔ ko jateminɛbaa i n'a fɔ Agi Sogodogo y'a fɔ cogo min na a ko i k'a dɔn k'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw y'a ye a bɛ taa san 30 bonyango la ko gouvernement si ma deli ka nin ŋaniya ta ani ka nin hakilina ta ka laban k'a di maa ma minnu bɛ nin baara ɲɛdɔn jɔnjɔn kɛ san 30 min filɛ kɔrɔ ko kuma ko n'an mɛnna o gɛlɛya la k'an bɛ donni minɛ ko bi gouvernement ka nin ŋaniya min talen fɛ ka tɛmɛ ministre min ɲɛsinnen don i k'a dɔn k'a fɔ musaka ko sɔrɔ ko an'anw ka jamana yɛrɛ yiriwali o kumana o k'a dɔn kunkan o kibaruya ani ka se nin groupement ninnu n'o bɛ groupement Juventus Mining Mali ani Mazar Senegal kɔrɔ ko i k'a dɔn k'a fɔ ko Canada jamana yɛrɛ filɛ k'olu bɛ i k'a dɔn k'a fɔ tɔni 40 bonyango ni k'o de lasɔrɔ anw ka jamana sanuko o la ko waati min na ni kibaruya bɔra ni kibaruya ni a mɛnna kɔrɔ k'a ma mɛn dɛ
o waati dɔrɔn kunnafoniya tata conseil des ministres la ko min ye Canada maa ɲɛmaaw ye olu ye délégation dɔ bila ni ka na i k'a dɔn k'a fɔ anw ka jamana kɔnɔ ka taama mini ninnu kɔnɔ o tuma k'an bɛ donni minɛ ko bi ko Mali gouvernement min ni a b'an kunna olu ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye Mali sanuko ko kumana ko ka taa kilasi damadɔni jɔ walima ka taa i k'a dɔn k'a fɔ réalisation ni fitinin kɛ k'a fɔ ko o ye i k'a dɔn k'a fɔ mini ka apport ye ko kumana ko o min filɛ nin ye kɔrɔbɔrɔ ko ninnu bɛ na ni sɛgɛsɛgɛli bɛɛ kɛ k'a lajɛya parce que i b'a y'i kanto k'a fɔ min o bɛ tali kɛ maa minnu olu bilara nin ko ɲɛmaaya la n'a bɛ nin maa kofɔlen ninnu kofɔ groupement Eventis Mining ani Mazar Senegal o kumana n'a ma ɲɛma o ye maa mun i n'a fɔ Touré a n'a ka jɛrɛ jɛkulu ko maa dɔ min n'o ne i k'a dɔn k'a fɔ a dɔnbaa jɔnjɔn n'olu de bɛna baara in kɛ ko wa ko min bɛ tali kɛ gouvernement na k'u ma ninnu sugandi u kunfɛ sabu ko maa minnu ye nin baara in kɛ ani maa minnu bɛ a ɲɛdɔn kɔrɔ ko u ye i k'a dɔn k'a fɔ u ka dalu an'u ka baara kɛ cogo ni k'a lajɛya kɔrɔ ko u y'o bɛɛ lajɛlen de ni k'u sinsin a kɛra ni société fila fɛn fɛn o kumana k'u dɔnko bɛ jamana dugujukɔrɔ nafolo ko o la k'an bɛ donni minɛ ko bi k'anw ka jamana o kumana ko min kɔni jɛlen don min ma deli ka kɛ min yɛrɛ maa bɛ se k'a fɔ o kumana maliden caman bɛ yen min bɛ kule ni min ye o ye k'a fɔ dugujukɔrɔ nafolo b'anw ka jamana kɔnɔ bɛɛ sɔnna u ma nka ko min bɛ tali k'a nafa la a n'a sɔrɔ o kumana k'a sɛgɛsɛgɛ k'a ladɔn k'o baaraw de kun ma dɔn nka ko tile 120 kɔnɔ ko Mali gouvernement bɛna jaabi jɔnjɔn di wa Mali ta ye min ye a bɛ yiriwa cogo min na o fɛɛrɛw n'o dabaliw olu bɛ sigi sen kan i k'a dɔn yiriwa fɛɛrɛ bɛ se ka kɛ cogo min na Fadiri an y'a bɔ républicain kɔnɔ a Sogodogo n'a bɛ Agib Sogodogo ko fɔ ale ka Fadiri don Kasifiane k'a ka Fadiri ɲana ayiwa Sogodogo ko Kasifiane ka Fadiri ɲana yɔrɔ an b'a fɔ ka barikata k'a ka fɔ Kasifiane o tuma na Janjo Masa naamu Ala danga nin kɛ sa a kuma sera kabi mansa Musa tile wallahi sanu biya no n'a tɛ ɲini ka bɔ a yɛrɛ ma k'i da dugukolo kɔ kan siga t'a la larabu dɔw ye tuguna taa minɛ ta ka na Mali la yan Musa Kanko Musa ka waati mansa Musa ka waati sanuko y'a sababu ye ko ni farafin masakɛ in bɛ ka sanu buruja cogo min ya ko ni maa min taar'i sigi nin ka jamana la k'o y'i kɛlen banna ye siga t'a la a dɔw ye kasa koso ni kasa sogolo ka larabu labila ka n'u sigi yan a dɔw kama hali sigi man d'u la nka u nan'a kama ka b'o waati fɔ bi ko hali bi maliden ma se ka o tɔnɔ dun anw tɛgɛ ma se ka nɔ o ko la tiɲɛ yɛrɛ la tiɲɛ bɛ yɔrɔ dɔ la dɛ siga t'a la pétrolema jamana dɔw bɛ yen ala ni pétrole b'u fɛ yen jamana bana ta bɔ a la feere kɛlen kɔ tɔnɔ u b'a bila jamanadenw tɔgɔ la sécurité sociale a banna walasa ka dɛmɛ ni dɛmɛɲɔgɔnya tɛ ɲɛ wa Mali tun bɛ se k'o kɛ sanu na fo ka bilankɔrɔ kɛ Faransi ka sanu bon dɔ falen filɛ nin a bɛɛ suɲɛna yan sanu bɔ yɔrɔ t'u fɛ yen maga tapewu nin bɛɛ bɔra anw fɛ yan on tɛ a kɔni u ka nin lakile an dalen b'a la k'a fɔ ni audit mana kɛ minute 14 kɔnɔ wa ko dɛmɛ maa minnu ma kɔrɔbɔrɔ k'olu ye exploitant ye minnu ni jamana maliden don min yɛrɛ dɔnko bɛɛ k'a dɔn sanuko la ani Sénégal société ko ninnu ko jigiya b'a la k'a fɔ ko o tuma anw ye kule min na furanna sɔrɔ ala je ala k'a ɲɛ u bolo ya masha Allah ala kana to maliden jugu ka feere kɛ u sen na ya masha Allah an k'o fana dugawu la ɲuman dɛ an k'o dugawu kɛ dɛ wallahi sabu ko ɲuman mana daminɛ jamana in kɔnɔ n'a sera yɔrɔ dɔ la maa jugu bɛ don ala k'a bɛɛ feere a banna o bɛ sɔrɔ k'a fɔ u yɛrɛ ka tɔnɔ u nɔfɛ tɔnɔ ala k'an kisi u tɔɔrɔ ma ya masha Allah amin jamana in bɛ bɔ ni fɛɛrɛ o fɛɛrɛ ala k'a bɛɛ tigɛ k'a tigɛ baw k'olu fana kɛnɛ to amin ya Allah Janjo an bɛ sɛbɛn ta min ye i k'a dɔn tribune libre ni ale ta sa ni sanu bɔ dingɛ i ko 10 ni joli ko minute 13 ka taa bila 14 minnu lakodɔn minnu jɔnjɔn ye minnu lakodɔn awɔ o kumana minnu ma lakodɔn damaw ni fɛn wɛrɛw olu ka ca dɛ o kuma minnu ma lakodɔn Abdramane Diko y'o dɔ ɲɛfɔ an ye bi Diko ale donnen don n'an ye i k'a dɔn tribune libre kɔnɔ a ko sanu bɔli dogodogo ni dogo ani sariya sɔsɔ kɔnɔna la ayiwa ko Pona k'a tɛgɛ taara an bala kɔnɔ Keɲeba Pona Abdoulaye Pona aya baasi tɛ ko sanuko lakilenninw bɛ ka kɛ baasi tɛ ni mana tɛ dɔ ye dɔ laban na nɛgɛso ta ka taa la ko dɔ birilen bɛ kɔtigɛ o de la ne ko bisimila ala k'a nɔgɔya bɛɛ tɛ kasa jugu laminɛ aya ko Pona k'a tɛgɛ taara an bala kɔnɔ min ye Keɲeba ye ne m'a fɔ Abdramane Diko ka fasiri don a ko sanu bɔcogo sariya sɔsɔ kɔnɔna la
min ye ka do chambre de min di Mali ale ka do amanyema adola ko ale ya ka permis fere permis min na ya fere sirwa jamana de do ma permis yere dabo ku ye ka do min ye ka do lulu boli do jamai o kuma ko nga ka fere la sanu bola o de ma fe min ye ka do sirwa jamana fana be ko barake kenyeba min ye sharia soso hukumu konnala o kuma ko min ye permis yere ko fe mbolante nyine ni sebe de do ko permis de recherche nyine ni sebe ko kera boli sebe yi ale bulu o kuma ko jaman bo fana kera sanu boy puna tiani alakaka bara gelera agelera Adraman Diko akoko baflani tani kononto sala Abdoulaye Pona ale ikado kafo permis rono ya Maria Sebenye mimbe jamambo okofo o jamandinge ko ikado kafo ni o jamandinge ko ulu nyenyini kabo de kofo okmana ni dugu jukoro nafulo ulu tabulu fe miye grupu bidoye ko grupu E mimbe ikado ko kamarala ikado ale be cercle kenyaba cercle fe ikado ka e permis ale ya ata ninga wendere ka sabuke munye ko societe Pona Abdoulaye Mining Corporation Mali SA okmana ni imam mining warebe mining warebe minin nunda dikili Mali gari koy abene Allah che kadana minen to laba aya bakira laka no ya aywa ko mi Abdoulaye Pona ikado Mining Corporation Mali SA ikado ko mi mfleni o yale ka kulu toye ba flani mwani kile sana ayaka permis ayoke ikado war muguye wala sabu ay permis fere shinwa ka ikado société doma ayo fere ko sefa war million bi wor ani sheki ikado ko ka jufa kono te karaki fe minya denge no ikado Umar Khalifa Pona se kana fulo intemena ale ka sira fe ale fana ye resike ka ikado bolono bla resula ka sebe resika ka ale ka permis ka ba ya Maria ka dinu no ma singa jara mulubali kande ko yasa ikado ka fo ka se ka barake ale tokola yasa ka permis ge fenjele awo yo pasiroka o kadra kono ikado ka fo ko aya dinu no ma ko ni mbele jile kera sharia soso kono ko sabu ka madabo ikado ni ngama wa sharia sosora minye ikado dugu jugoro nafulo abarakela doni karamugo do ko ingénieur géologue ale ko ni sebe ni bela jile sharia soso barawi ko nyini ni sebe ko tiga ke boli sebe nyi ati mashi ya Maria kati biriki ben damasi ni nyini ni sebe ya fore ka nyini ni dike ko jango nyini ni sebe mimbi talike jamango ka ko tiga ko sanumbo barakela ka dala mine kala ichugo shila o kuma ko minye fenshi keleunte jamani sanu abebe bo dugu jugoro nga sikeleunte de ko damfara bu che chugo mina damfara bu ya Maria sebe umfana ni nyoncheti jango ni ndi ya Maria sebe ko ga boli ko nyini ni kodo o kuma ko minye ka do chambre de min manyema bay a president kuturu de Abdoulaye Pona kale ya tafere shinwa umai ka do ka fo eti bwala o kulu ka sanumbo ulu ufana bo sanumbo la kabi bavla ni tani kononto aye ya Maria sebe isoro basi de o kuma jajo ko shinwa ufana ke me ko ke ka do ka fo yangadi soye ulu ko ni mbeka sanumbo nyejugu nyejuma ni jamambo sebe jaman nyini sebe o kuma ko minye ka do ko kasabe sebe war million bi wor ani shege minye ka do Pona adenge ka temena ka sira fe ka do ka fo ko minye ka do Jose mimbu bulo ani fanga mimbu la ka do ku yo de ka do dalamne kala ka do nin ko masina ni dafe ko sabu ko Jose ni fanga bita fanga ministry so konala ka do de wajugo bu lay ministry so mi no yimini ani energy ka do ministry so ni ji ko fo konala ko de me babu lo konala chambre de min manyema Abdoulaye Pona iga ka fo ko ayi ka do sanumbo o ya Maria disinwa uma aywa ko minye ka do kene tambo nyongo ko sinwa bu ko bara de ke yeno ka do kenya ba barabulo esigida konala aywa ko sa waka ya Maria sebe o betali ko dugukulo afie minga o de ka do kilometre kemenani ani bishekinye afie ijosa kilomètre 480 km wala manefilla subhanallah Pona ga yamara sebe abo de fie ko fo dugulo hakela o kenya ba sergli bale o kuma ko ube kene tande kai nimbara be ke city ta silwa ube ka nimbara de ke o kuma minye ikado ka fo kenya ba du adone do ka fo ko minye fujuro nafulo e ka nyonyale do e abadesile do e ikado ube ka flitaba nga kenya ba ka umma ikado nyonga furi abada klekele uma finye duma soro
tile kelen o kumana ko min ye k'a dɔn dugu ɲɔgɔnna bi kɛ no ko ɲɛ ka sɔrɔ la wa ko dugudenw de wuli bɛ k'u ko adisi da ko la sisan keɲɛbakaw k'olu kɛn bɛ ka ŋɛɲɛ ɲimi nin ko in na ko sabu ko sariya sɔsɔ baara o ka kɛ tiɲɛ ye ka na an ka sigida fana lanɔgɔ ni sɛgɛjugu ni bagajugu ye sabu sanubɔ tɛ taa o kɔ k'o sɛgɛjugu ni bagajugu bi k'olu ka baganko lanɔgɔ k'u ka sigida tiɲɛ ka cikɛyɔrɔw bɛɛ halaki ko siriwaw kɔni bɛ k'a bɔ ɲɛjugu ni ɲɛɲuman wa ko siriwa ninnu tɔgɔ bɛ da la kabi ala ye Mali sanuko da k'u tɔgɔ de bɛ dala maaw dala sanga ni waati ɲangili ni jalakili de bɛ ka taa k'u sɛgɛrɛ ko dɔw ye maires yɛrɛ fana fɔ ko y'u ka dɛmɛbagajugu ye ayiwa ko funankɛninw ka jɛkulu minnu bɛ yen min i k'a dɔn k'a fɔ dɔw fana bɛ yen olu birin bɛ dibi la k'aw bɛ ka kɛlɛ kɛ ko i k'a dɔn an ka sigida olu bɛ ka kɛlɛ kɛ k'u ka sɔrɔ o kumana ko dɔw birin bɛ dibi la Bamakɔ yan tuma dɔ la k'a dɔw bɛ hali buguda yɛrɛ la yen o kumana k'olu tɛ dɔwɛrɛ la kɛnɛ ɲini kɔ k'a di k'a dɔn kɛnɛ a bosonbaw ma Abdulayi Pona ale min filɛ nin ye k'i b'a ye k'a fɔ ko sanga ni waati ko i k'a dɔn k'a fɔ a ka mara kɛcogo ko i k'a dɔn maaw b'a kɔrɔmatigɛ k'a fiɲɛw fɔ ko nka a bɛ saburudemini min ma ɲɛmaaya la a man ka nin ta ka i k'a dɔn k'a fɔ anw ka jamana tigɛrɛ cogo si la o kumana ko min ye i k'a dɔn a yɛrɛ ka cakɛda dɔ bɛ yen a ye saburudemini kasabi ta k'o don o fana na o ye jumɛn ye k'a ka propre société ko Renet i k'a dɔn k'a fɔ ko i k'a dɔn a ye chambre de mine o nafolo ta k'o yɔrɔ dayɛlɛ o kumana ko min ye i k'a dɔn ka sɔrɔ ka contrat kuntan dɔ dilan ani i k'a dɔn Sira SA fana ni ɲɔgɔn cɛ o contrat kuntan min dilanna ani Sira SA fana ni ɲɔgɔn cɛ i k'a dɔn ayiwa o kumana Janjo ko kumana k'o bɛ mun de ko fɔ ko ka araye da ka bɔ Bamakɔ ka taa Kidal o kumana ko min ye k'a dɔn k'a fɔ ko a ye kasabi min fana débloqué o la $74 ani 8 CFA wari 78 millions CFA wari a y'o bɔ chambre de mine o tɔgɔ la Mali o chambre de mine tɔgɔ la ayiwa ko o ko minnu bɛ sen na nin ye ayiwa ko min ye Pona min ye k'a dɔn k'a fɔ Sira SA ye o ɲɛ b'a la ale ka ko tɛ ka ɲɛnabɔ o fana ye chambre de mine ta ngɔnɔ ma kabi mɛ kalo tile 20 22 sa ko yaasa ale ka juru min bɛ yen CFA wari miliyari 82 a n'a kunkan 20 millions ko o min CFA wari miliyɔn 82 a n'a kunkan 20 min bɛ yen ale sera ko ale ka ko ma ɲɛnabɔ o kuma k'a dɔn ni siginɛgɛkɔrɔ ma bɔ denmuso ka mɔgɔ bɛ sigi ale fana kɛlen bɛ ka wuli ka jɔ ka taa ngɔni ma kabi mɛ kalo tile 20 sa o kuma Sira SA k'ale ma bila a ka hakɛ kɔnɔ fɔlɔ Fasili Abdurahmani Diko ala ka nɔbila sɛbɛn nin an y'a bɔ i ka dɔn tribune libre kɔnɔ u ka bidon bɔ. Tiɲɛ yɛrɛ la ni baro kɛ ka gɛlɛn. A kuma ka gɛlɛn. A ka gɛlɛn. Chambre de mine ɲɛma. A ka gɛlɛn. Tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la. Wa ni Abdulayi Pona in ni ko jɔ olu ka nin jɔyɔrɔ ɲini waati a ma diya yan dɛ. Babalayi ko Babalayi waajɔ Babalayi Daw ni Pona in ka nin jɔyɔrɔ ɲini waati a fana ma diya dɛ ja ale bɛna Mali sara nin na. La hawla wala quwwata. Ni kɔni ko sɛgɛsɛgɛra k'a sɔrɔ nin ye tiɲɛ nin ko man ka bila tan dɛ. Ayi jama yɛrɛ bɔli ma daminɛ anw fɛ yan fɔlɔ. Hectare 100 a fɔ 400 damadɔ. O tɛ kɛɲɛba cercle baale. E dun ko cogo di? On Sira fana o waati kelen fana o bɛ ka danaya ɲini walasa anw na se an ɲɛsin jɔn ma ban. Fɔ ni Ala ye min ci. Tiɲɛ ni Ala ka kan. N'o tɛ an yɛrɛ kɔni jigi bɛ fɛn fɛn kan hali ni min ma bɔ jigi kɔrɔ. O ma jigiw fa hakɛ ka se laɲini fana hakɛ nin fana nin fɔ ko tɛ fɔlɔ tɛ ko Sira SA dɛ ala ko ni ye sa o mana Sira min bɔ n'an ye o tɛ an bɛ taa sugu la ka sɔrɔ ka na ala k'a nɔgɔya amin Kɔrɔmuru naamu ko caman bɛ yen bilama maa minnu tun bɛ ka radio lamɛn bɛɛ bɛ jɔyɔrɔ ko kɛlɛ in de la nka dayɔrɔ ko caman bɛ ɲinɛ o kɔ dɛ. K'a sɔrɔ dayɔrɔ ka bon jɔyɔrɔ ye. A ka bon n'o ye kelen. A maa si tɛ dayɔrɔ ɲini. Bɛɛ de bɛ jɔyɔrɔ ye. Wa filanan ye min ye. Jɔyɔrɔw fana mana sɔrɔ. A bɛ ɲini ni kan min ye. Walahi. Baara de tɛ kɛ ni o ye. Wa Maliden yɛrɛ fanba bɛ ten hakɛto bɛ kuma la. Maliden bɛ kule ko baara tɛ n bolo. Ma baara sɔrɔ baara ma sɔrɔ jamana ma ni baara dira a ma. A bɛ tila k'o kɛ bolo kɔfɛtɔ fɛn ye. Wa jɔyɔrɔ fana. Nka ale bɛ kɔrɔtɔ. Kalo de ka sa ko ɲɔ ma tigɛ. A b'a la. Wa jɔyɔrɔ fana o bɛ laban i n'a fɔ ni mandat don sa a bɛ laban ka kɛ i n'a fɔ profession métier. Bada ni ma taa fɔ. Ala ye kɛ conseil de cercle conseil régional maire de district de Bamako haut conseil de collectivité territoriale. A dɔw ye mɔnɔbɔ ko 1000 kɛ. Maa si t'a da. Falen ti kɛ. Awɔ. Mais aw ko danaya bɛ se ka na o ka cogo di wa ka laban ka tɔnw sigi
ka sariyaw bɛɛ jɛ yan ka kelen tɛ min bɔ ayi a sigira maa tɔw de kama a sigibaw sen t'a la a tɛ ɲa dɛ ni Mali kura ko kɔni don nin bɛɛ de b'i yɛlɛma maa kura tɛ na dɛ nka dabolo kura de bɛ taa tɔn fɛn o fɛn bɛ yen n'a fɔra ko a sariya da ye kalo san 3 mɔgɔ b'i yɛlɛma a tɛ taa fiyewu ni mankan ma wuli o san 3 mana se o san 3 mana se ko ma yɛlɛma ni nagarabaya bɛ daminɛ yaasa ka jɔyɔrɔ kurakuraya k'a sɔrɔ i ma foyi kɛ i ma don ci i ma bubaga ci kabako don k'i ka taa ka bɔ ndoncila ɲɛ i ko k'o fana tɛ a fana ka gɛlɛn ala k'a nɔgɔya jamana jumɛn bɛ ɲɛ sɔrɔ o cogo a ka gɛlɛn indicateur kɔrɔmɔrɔ ne bɛ n bolo mɔnɔ b'a nɔfɛ min bɛ indicateur de nouveau ko fɔ i k'a dɔn bɔko 3,558 an bɛ bi arabadonya ale bɔli la Yakuba Dumbiya Wasolo ale kuma n bɛ a ko min ye bras de fer ye ko CEDEAO ani Mali ni ɲɔgɔn cɛ Imam Mahamudu Diko tɛmɛnen kɔ bɔ yen kɔrɔmɔrɔ ko min ye ADEMA PAJ k'olu fana bɔra i k'a dɔn mako minɛ o kɔnɔna na y'i kanto k'a fɔ min bɛ i k'a dɔn k'a fɔ Imam Mahamudu Diko o ko ale kɔni bɔra ni ka i k'a dɔn kɔrɔfɔ dɔw fɔ Forum de Bamakɔ senfɛ o ko waati la waati min a y'a yira k'a fɔ ko marakɛbaw k'olu kɛn bɛ ni ka i k'a dɔn k'a fɔ u bila yɛrɛbonya minɛ kɔnɔ ko malidenw fana ko olu b'i bolola bi o ko kuma k'a kɔni fɔra i k'a dɔn k'a fɔ bɔlɔlɔw sanfɛ wa k'a donna i k'a dɔn gɛrɛn caman yɛrɛ kunkanko kibaruyaw la baro camanw na i b'a ko u tɛmɛnen kɔ bɔ yen fɛɛrɛ min n'a bɛ ADEMA PAJ ko fɔ k'olu fana bɔra i k'a dɔn mako minɛ kɔnɔna la diden minnu n'olu jabala ye k'a dɔn Bamakɔ kura ye Yakuba Dumbiya ko olu dun ye k'a dɔn maaw ye minnu ni i k'a dɔn ko maa bɛ se k'a fɔ u bɛ jate o kumana fanga kɔkɔrɔ n'o ye furancɛ fanga ko kɔkɔrɔ dɔnbaw fɛ ko yala k'u y'u ka boloci marifa ni ka u yɛlɛma ni ka u kama k'u yɛlɛma wa ko maa bɛ ɲininkali kɛ o k'u kɔni ye bataki dɔn ni ka o lasɛbɛ u ko ma ko déclaration ko ko appel de l'ADEMA pour la levée des sanctions de la CEDEAO et de l'UEMOA contre le Mali o ko kumana Marimata Jara min ye nin jɛrɛ jɛkulu yɛrɛ ma ɲɛmaa ye bi parce b'a ye kanto k'a fɔ ko u kɔni ye kuma caman fɔ u gafe kɔrɔ k'u y'a yira k'a fɔ sigi min n'a bɛna kɛ akarakaw fɛ yen nin waati nata in kɔnɔna na k'u k'a dɔn ɲɔgɔn ye min n'u y'o kɛ mɛ kalo tile 28 san 2022 n'o kɛra u yɛrɛ ka jabala la Bamakɔ kura kɔrɔ dɔ ko parti ADEMA k'u ye jateminɛ kɛ Mali bɛ taabolo jumɛn na Mali bɛ danga jumɛn na k'a dɔn politiki binna kun kan Mali sɔrɔ bɛ danga min na gɛlɛya jumɛn bɛ i k'a dɔn k'a fɔ Mali kɔnɔ bi ko ADEMA y'a ka jateminɛ ni ka hakilila miiri fana kɛ Mali ni jamana wɛrɛw cɛ canga k'o bɛ cogo di tɔn minnu n'olu bɛ i k'a dɔn anw ka tilebinfɛ jamanaw kan ani farafinna tɔn tɔw ko anw ni jamana ko olu bɛ cogo di k'u ye nin bɛɛ lajɛlen ni ka i k'a dɔn hakilila miiri parce que b'a ye kanto k'a fɔ juin kalo tile 4 san 2022 sigi ka kan ka kɛ akarakaw olu fɛ min ni anw ka jamana tɔgɔla kuma bɛ a la Burkina ani k'a dɔn k'a fɔ min bɛ Laginɛ ko fɔ o ko ka bɛn ni u ye ko ADEMA ye k'a dɔn bataki ni ka o sɛbɛ ni k'u ka hakilina ka o di k'u ye wele bila marakɛbaw ma k'u ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ u k'u ka kumana fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ walasa k'anw ka furancɛ fanga an bɛ danga min na bi dekun min n'o bɛ an kan n'a bɛ k'a dɔn k'a fɔ embargo ko fɔ o kuma ko an ka se ka bɔ a kan cogo min na o k'u bɛ wele bila CEDEAO ni UEMOA fana ma k'olu minnu ye i k'a dɔn dekun ta k'a lasɛgɛrɛ kabi janvier kalo tile 9 san 2020 ani i k'a dɔn k'a fɔ 2 ko fɛɛrɛ tɔn min n'o bɛ ADEMA ko fɔ k'u ye a laɲini k'u ka hakilina miiri kɛ o ko kan walasa bɛn bɛ se ka kɛ cogo min na nka ko n'a ta bɛɛ lajɛlen ADEMA PAJ k'u kɔni ye i k'a dɔn k'a fɔ kuma caman ni ka o lase ko yala nin ye i k'a dɔn k'a fɔ ADEMA fana bɔtɔ ye furancɛ fanga kɔkɔrɔ wa walima nin y'o kɛtɔ ye i k'a dɔn k'a fɔ ka laɲini jumɛn kɛ ko maa bɛ hakilina miiri ni ka o kɛ o ko kunkan k'u y'a yira k'a fɔ ko gɛlɛyaw bɛ yen ko gɛlɛyaw bɛ i k'a dɔn bolifɛn caman kan fɛnw sɔngɔ i k'a dɔn samiyɛ fana n'o bɛ tali kɛ samiyɛ nata o angɛrɛ ko o ni k'a dɔn k'a fɔ jamana sɔrɔ ko k'u ko gɛlɛya bɛ nin bɛɛ lajɛlen la ko nin bɛɛ ye ADEMA ka fɔlen ye a n'u yɛrɛ ka jateminɛlenw ye o kuma k'an bɛ donni minɛ ko bi ko Mahamudu Diko tɛmɛnen ka bɔ yen ko ADEMA PAJ k'olu fana ye k'a dɔn k'a fɔ hakilina miiri kɛ ni k'u ka fɔta n'u ka yetaw ni k'u jatew bɔ k'u da ka bɛn i k'a dɔn sigi min kan ka kɛ akarakaw fɛ yen juin kalo tile 4 san 2022 min bɛna taa kuma Mali ani Laginɛ fo ka se Burkina ale kan Fadiri Yakuba Dumbiya ka Fadiri don Yakuba Dumbiya ko Fadiri ɲana an bɛ indicateur a baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo janjo masa an bɛ sɛbɛn ta sɛbɛn min ni k'a dɔn k'a fɔ o ye Hub d'Afrique ale ko furancɛ fanga ani k'a dɔn an kunnafoni baarakɛlaw k'an ka hakɛ k'o ye kunnafoni dili ye ka maaw lafaamu ka tila ka maaw lajo ka bila i k'a dɔn k'o taabolo ɲɛ k'o y'an kunnafoni baarakɛlaw ka kɛta ye min ye Yakuba Daw ye ale fana ye nin fasiri bi Hub d'Afrique kɔnɔna la a ko k'a dɔn furancɛ fanga ni kunnafoni baarakɛlaw
baarakɛlaw an bɛɛ lajɛlen de kɛ dɔn k'a fɔ baarakɛlen kɔnɔ kisɛ ye président de la transition a n'a ka gouvernement olu kɔni sigira a bɛ waatinin bɔ ayiwa i b'a ye k'a fɔ ko an bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ i k'a dɔn k'a fɔ waati kelen in kɔnɔ yan Mali la bɛɛ ɲɛ b'a la gɛlɛyaw fana bɛ yen ko gɛlɛya n'a tumaw mana se i k'a dɔn baaraw kɛcogo i k'a dɔn jateminɛw de bɛ kɛ u la janjo masa i b'a ye k'a fɔ ko ni gɛlɛya fana nana jamana ma jamana den kelen kelen bɛɛ lajɛlen hɔrɔnya la i ka kɛta ye min ye jamanaden ɲumanya la i ka wuli ka jɔ kan ka kɛ min ye yaasa k'o gɛlɛya basi waasa fura ka sɔrɔ a la ani fiɲɛbɔda ka sɔrɔ ko i kan k'o de baaraw boloda teliya la a ka ja min ye i k'a dɔn k'a fɔ anw ka kunnafoni baarakɛlaw ko an b'o sira de kan o sira min ni i k'a dɔn an kan k'an jɔyɔrɔ fa kosɛbɛ k'an ka i k'a dɔn wuli ka jɔw kɛ a ka ja anw ka kɛ an fana ka kɛ kɛlɛ cɛfarin dɔ ye kɛlɛ i k'a dɔn a kɛnɛ kan min ye kɛlɛ i k'a dɔn k'a fɔ o ton tabaw dɔ ka kɛ an ye min ye i k'a dɔn kunnafoni ye ko n'i y'ale ta k'a lajɛ ko kunnafoni jɔda ka bon latigɛ taabolo la kosɛbɛ maaw ka faamuyali o bɛ bɔ a kɔnɔ ani wa ka maaw kala k'u jo fana a ka ja maliden i k'a dɔn gansan minnu bɛ yen nɔ min olu ka koba tɛ kunnafoni ye k'u fana kalan k'u jo o ko taabolo ko kunnafoni baarakɛlaw ka wuli ka jɔ a bɛ bɛn o ma o y'an ka hakɛ dɔ ye a ka ja i ka jamana yɛrɛ bɛ se ka kumabɔ sɔrɔ cogo min na a ka ja jamanadenw ko ni kunnafoni t'u bolo o y'u kɛlen kunfɛmaw ye ko maa kunnafoni ta i k'a dɔn k'a fɔ kunnasiri de y'i ta ye fɛn min ye o kunnasiri ye ko o fana i k'a dɔn o bɛ na ni bisigi ye bisigi y'an ka bon kosɛbɛ janjo basa i b'a ye k'a fɔ ko min ye kunnafoni baarakɛlaw ye a cɛman n'a musoman olu fana jɔda de ka bon o ko la kosɛbɛ kabi i k'a dɔn k'a fɔ baara in kɔni mana bolo da i k'a dɔn wuli ka jɔ ani cɛsiriw don a dabɔkun ye jumɛn ye i k'a dɔn jamanadenw k'a dɔn k'a fɔ ko sini b'an ye nka kunnafoni baarakɛla man ka jamanadenw jigi tigɛ k'a jira k'a fɔ ko sini ko i k'a dɔn an bɔnɛn'o la ka ban fɛn min ye Mali a kunnafoni baarakɛlaw ye i b'a ye k'a fɔ ko jɔda belebele bɛ anw fana jɛmu fangaw ani k'a dɔn mara taabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'an bɛ furanjɛ fanga de kɔnɔ ani diɲɛ gɛlɛya kile olu fana nana bɛn o kumana ko an b'a ye k'a fɔ ko anw ka kɔkɔrɔma don ani an ka cɛsiri ni wuli ka jɔ kan ka kɛ an ka marakɛbaw ani jamana yɛrɛ i k'a dɔn k'a fɔ o lafasali siraw ye o kumana ko min ye i k'a dɔn baara ka gɛlɛn a kɔni i b'a ye k'a fɔ ko caman fana bɛ yen minnu fana i k'a dɔn k'a fɔ olu bɛɛ lajɛlen da kan ka don olu la yaasa ka hakiliw lakunu i n'a fɔ mara kɛcogo juguya baarantanya kalanko ani ladamuko taabolo jamanaden ɲumanya o sira bilaliw ani jamanaden juguya fana o fariw daliw ko ninnu bɛɛ lajɛlen ye ko ye i ka da kan ka don minnu na k'u walawala u ka faamu i k'a dɔn k'a fɔ kunnafoni a lamɛnbaaw fana fɛ ko n'i y'a jateminɛ ko kunnafoni cɛrin siraw la i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye kunnafoniw ye a bɛ tila maaw ni ɲɔgɔn cɛ teliyala kunnafoni cɛrin siraw de fɛ o kumana ko min ye i k'a dɔn nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen ye ni fiɲɛ fana bɛ yen kunnafoni baarakɛlaw de kan k'o fiɲɛ ye k'o da kɛnɛmaya ni nka i k'a dɔn o kuma ka maaw ladɔnniya o la ayiwa n'a y'a sɔrɔ i k'a dɔn tiɲɛni fana bɛ yen min bɛ tali kɛ jamana yɛrɛ taabolo olu tiɲɛni na o fana kan ka kɛ kunnafoni ye kunnafoni baarakɛlaw ka cɛsiri ka bon o la kosɛbɛ o kumana min ye i k'a dɔn laseliw ye ani kunnafoni taabolo ye k'i b'a ye k'a fɔ sɛbɛn dɔ bɔra waati dɔ la ko Kɛrɛnɛ Info ale ye sɛbɛn ye n'o y'i k'a dɔn Thierry Perret ale ka sɛbɛn ye a ye min tɔgɔ da ko Média et Démocratie au Mali o kumana min y'i k'a dɔn k'a fɔ kunnafoni baara ani jɛmu fanga Mali kɔnɔna la k'a ka fasiri bɛ o de ko fɔ a ka gafe i b'a ye k'a fɔ k'a y'a bila kunnafoni cɛrin siraw kan u bɛ fɔ min ma ko ligne o kɛra ka bɛn ni novembre kalo ye 2012 san o tile 15 o kumana ko n'i ye kunnafoni a taabolo lajɛ o kɔnɔna la ko Mali a kunnafoni baarakɛlaw y'u jɔyɔrɔ fa kosɛbɛ dɛ k'a ye tariku a y'o ta k'o mada k'an ka kunnawolo jira min bɛ tali kɛ 91 san o wuli ka jɔ ye n'o ye 91 ye a ko kunnafoni baarakɛlaw k'u cɛ sirila o la kosɛbɛ jamu fanga ɲinini baaraw la ayiwa ko min ye i k'a dɔn waatiw de sɔrɔlen fana jamu fanga nalen ko kanabila dagara i k'a dɔn kunnafoni baarakɛlaw ye ka kanabila ka i k'a dɔn kɛnɛ fana fɛrɛ a b'a ye k'a fɔ ko a kun ye jumɛn ye min ye kunnafoni a bɛ se ka lase ko cɛɲin na o ko jidi sina ka kɛ kunnafoni cɛrin siraw la ten nɔ ka fa bɛɛ lajɛlen k'a ye o ko kunnafoni kun kan ka tali kɛ fɛn jumɛnw kan min bɛ i k'a dɔn yurugu olu ko fɔ ayiwa i k'a ye k'a fɔ ani k'a dɔn taabolo juguya minnu bɛ na ni jamana tiɲɛni ni sɔrɔ olu lanɔgɔli ye k'a ka ja ko olu bɛɛ lajɛlen ye kunnafoni baarakɛlaw ka lasetaw ye ka maaw k'u hakiliw lakunu ko min ye k'a dɔn k'a fɔ kunnafoni baara a bolo dalen ni ka kanabila cayara i b'a ye yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɛra kunnafoni cari sira fana ye ani kunnafoni cari so ko min bɛ se min tɛ se bɛɛ fana y'i kari baara in na o kumana ko min ye b'a dɔn min t'a dɔn bɛɛ y'i ta kɛ nin baara in kɛli ye
ayiwa ko min ye ka dɔ k'a fɔ wulikajɔw ye ko a ka ja baɲumankɛ jɛkulu ani dɛmɛbaa jɛkulu olu fana ka i k'a dɔn wulikajɔw ko kunnafoni baarakɛlaw jɔyɔrɔ ka bon o la kosɛbɛ ayiwa ko an yɛrɛ k'an yɛrɛ lakile an'an ka baaraw kɔn'u kɔnɔna lakile ni k'a lasaniya ko sabu tiɲɛ caman b'an fana ka baara kɔnɔ dɛ janjo masa i b'a ye k'a fɔ ko sɛbɛnw ko n'i y'a ta k'a lajɛ i tɛ fili ko ye ko ka sabu kɛ mun ye ko min ye k'a dɔn taabolow ye kalan nasira fɛ ani joli nasira fɛ kunnafoni baara la ko maa caman b'a baara in na an bɛɛ ye maa dɔ ye k'o t'a kɛbaa ye dɛ o kumana an bɛɛ ye maa dɔ ye olu fana y'u fila la k'a sabu kɛ ko a cayara wa k'a ka di o kumana min ko jara a tigi bi caya o kumana ko min ye k'a dɔn kunnafoni baarakɛlaw mago bɛ mun na ka wuli ka jɔ kɛ ka kɛlɛ fana kɛ ka taa jamana jugu ani i k'a dɔn k'a fɔ jamana a tiɲɛbaw ma o kumana ka jamana marabaaw dɛmɛ kunnafoni hakika dili la jamanadenw ma ani ka lafaamuyali fana lase u ma ko nka jamana maa ɲɛmaw fana kan k'u jɔ o jɔyɔrɔ la dɛ o bɛ kɛ ni mun ye ka kunnafoni baarakɛlaw dɛmɛ ni u yɛrɛ ka baara taabolo ye ani musaka ko ye o kumana k'an dun bɛ yɔrɔ min bi ko Mali kunnafoni cakɛdaw n'i y'u ta k'u lajɛ ko maɲumako da don n'a fɔra i ka misiginɛ saraka di bi i b'a di kunnafoni baarakɛlaw ma k'a sabu kɛ sɔrɔ t'an na fɛn t'an bolo i k'a dɔn an tɛ ko kunna ni kotigi man di o kumana min y'i k'a dɔn nin ko ye sa ko jamana de kan ka i k'a dɔn an fana ja don an yɛrɛ la ni musakaw nasira ye ko i b'a ye k'a fɔ musaka ntanya jama ka ca ko kunnafoni cakɛda caman bɛ yen hali o tɛ se k'a ka baarakɛlaw sara hali tɔrɔmɔɲa a tɛ se k'a d'u ma ayiwa ko journalisiw i b'a ye k'a fɔ ko olu fana yɛlɛmana ko ka kɛ i k'a dɔn taɲinina juguw ye ko k'a sabu kɛ mun ye ni sɔrɔ tɛ yen dun kan ka balo ko balo bɛ sɔrɔ fɛɛrɛ o fɛɛrɛ la k'i b'o fɛɛrɛ tigɛ kɛ o kumana ko dɔw bɛ balo maa wɛrɛ jufa da la o tɛ se k'o ka kuma la tiɲɛ fɔ dɔw bɛ balo maa wɛrɛ ka cakɛda jufa da la o tɛ se k'o cakɛda la yuruguyurugu n'o ka tiɲɛ fɔ o kumana k'a kɛra sababu ye kunnafoni baarakɛla dɔw bɛ yen k'olu da gulobaranin sigi dɔw yɛrɛ kɛra u y'u ka tiɲɛ sira bila ka tugu balo kɔ o kumana ko min ye journalisiya ye k'a kɛra gɛlɛyaba ye bi ko yan ni journalisiw ka kɛ journalisi hakikaw ye k'an kɛra i k'a dɔn delilikɛlaw de ye o bɛɛ bɛ bɔ mun na faso m'a jɔ a jɔyɔrɔ la k'o kumana ko yuruguyurugu jamana kɔnɔ ani k'a dɔn kunnafoni a tɛrɛni o kɛcogo juguya jamana kɔnɔ k'o tɛ tɔ to jamana si la dɛ wa ko jamana ka cakɛdaba minnu bɛ yen n'u bɛ u jɔyɔrɔ ka bon jamana jɔli la ko kunnafoni baarakɛlaw fana ka cakɛdaw jɔyɔrɔ ka bon o cogo la ten ko nka maa minnu bɛ yen n'u tɛ i k'a dɔn k'a fɔ hali u dayirimɛ sɔrɔ ko ni maa tora ka i k'a dɔn tɔnɔmadali kɛ olu ye ka bolomadali kɛ u ye hali n'a y'a sɔrɔ u bɛ sira jɛlen kan k'u na nɔngɔn kari dɛ k'o de kɛra sababu ye ka caman don fili la bi wa kunnafoni baara kɛra kɛcogo si bɛɛ lajɛlen ye o kumana ko min ye i k'a dɔn jugu ani hakilina jugu tigilamaw olu fana donna an jɛ la o min kɛra ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ ni e ka sɔrɔ bɛ maa min ka jufada la ayiwa k'o ka kuma la tiɲɛ fɔ man di kunnafoni baara i y'a tana tiɲɛ o kumana ko journalisiw bɛ yen olu kɔni ma yɛlɛma u ma tiɲɛ wa u b'u ka baara kɛ ni hakilina min ye i k'a dɔn k'a fɔ a dɔnko b'u la a faamuyali b'u la ko maa bɛ ba kelen bɔ a dɔnko t'o la a faamuyali t'o la nka u y'i kari ko in na ko sabu k'a jara ko cakɛdaw cayara n'o ye kunnafoni cari siraw ye nka a bɛɛ tɛ s'a yɛrɛ kɔrɔ a bɛɛ yɛrɛ fana tɛ k'a dɔn k'a fɔ tilennenya ni tiɲɛ sira kan a bɛɛ yɛrɛ tɛ kunnafoni balolen o dili jamanadenw ma a bɛɛ t'o sira kan ko k'a sɔrɔ ni dun jɔra jɔda dɔw la e ka baara a na kɛ i sago la wa baara bɛ ka kɛ cakɛda min baarada min tɔgɔ la n'o ye cakɛda ye o fana bɛ wasa sɔrɔ a bɛ ka kɛ ka ɲɛsin maa minnu ma n'o ye jamanadenw ye ani olu hakilina joli ko olu fana na i k'a dɔn u ɲɛrɔta sɔrɔ a la o bɛɛ bɛ bɔ baara kɛcogo ɲuman kɔnɔ ko nka baara kɛcogo ɲuman fana bɛ bɔ hakili sigili de kɔnɔna na o kumana maa ɲɛmaw jɔda bɛ u la kunnafoni baara ɲali la wa kunnafoni baara fana kɛbaw jɔda bɛ olu fana na maa ɲɛmaw kɔkɔrɔma donni ani jamana dɛmɛni na o kumana ko min ye k'a dɔn maa caman bɛ yen o tununa o yɛrɛ t'a dɔn a bɛ kungilenna kelen min ta k'a sabu kɛ sɔrɔ kɛbaliya ani koba kundanw ye o kuma Yakuba Ndaw ale ka nɔbila sɛbɛn nin ye anw y'a bɔ Old Afrique kɔnɔ o ka bidenw bɔli don kɔrɔbɔrɔ hakilila miiri belebele nin ye bilasiraliba ye nin ye wa min ye k'a dɔn k'a fɔ kalansenba yɛrɛ dɔw ko anw kɛra manjanw ye a dun ma kɛ maa si kɔ baara bɛ ka kɛ minnu yɛrɛ ye tuma dɔ la yan'olu yɛrɛ k'an dɛmɛ u b'an lagosi kojugu nin bɛɛ b'a la o latigɛ ko foyi tɛ ko min dafalen don nka n'a kɛra a kɛko la a dɔ la maa caman bɔ a ko ninnu ma awɔ ko nka k'an bɛɛ ye maa dɔ ye ko bɛɛ t'a baara kɛbaa ye dɛ bɛɛ y'i fila la Ala k'a nɔgɔya kɔrɔbɔrɔ waati hali n'a sɔrɔ a taamana min ye indépendant ye i k'a dɔn k'a fɔ ne b'ale ta tɛla teliya la i k'a dɔn Haut Conseil Islamique du Mali kɔrɔbɔrɔ k'olu ye hakilina miiri ni ka o kɛ olu bɛ baara la baara min ni a ka kan ka labɛn dɔw labɛn sabati walasa min bɛ wajilu kofɔ diinɛ laseli kɔrɔbɔrɔ k'a ka kɛ i k'a dɔn minɛn kɛrɛnkɛrɛnnen kɔnɔ
kono akabla minengeren kono wala sami no bitali ke dine ko kungango kibara akato dine kungango kibara folila akanna ke ina fa be danga minabi wa ministry ni ngani asiri ni minge ka kuma fo mini nya sino bato ani ala ala yani bato ko nyonya na buju aya kuma fo wati mi karamo do yenge nyi min wa funa ngeni jeglu do fana bora ko fo jodo ku be fanga deme ni mbara na ko sabu kanga wajuli kungile na kilentala wajuli ta o kilenye o flana min yi ka do ka fo o conseil ko jekulu basigira o kono ka ba mun ga bara na nyeshini ma abana barka alai wa yi ka do o jekulu min ni yo fota olu de nwanye ke kunu taraka ro yi ka do ka fo conference de presse ni ka ko nun prepare latika ka jeya ka fo ko min no bi talike ngani atalela conseil au conseil islamique de Mali aba kono ale bi ka laben olu de bi ka hakila miri ke ni ka gouvernement demeni aye sabu kambe defuni gele afon fana dine famo balia la to kono ni te femi no ni ko bo fo bi fili wal ma bi sirabla anga kuma kele nda ambora mina ni kuna foni bara eta do e ma yini ga do e ma wala ndata e ko ya mala tumadola abigele are pok ma Musa Bilal Sidibe ale de kembe ni kai kado ka fo ni kalmu kala ni kai ka ta ka nye foli ke anye ako tunun tarata angoro kalo kle bisaba no abi me kalo kufo san bafla ani mugani fla ikado ko conseil islamique du Mali ko ye ikado ka fo sigi bado ke sigi kunti dore wajilu ka kanga ke ketigo jumena pro ani mi no bi talike misiri ko misiri commission ko gele ani dekuni nyon furja farab mimbe ala pro ko fo danga sigo ka ani election de almami election de almami fana o ka juguni ya fo bala bu bi korti suma me sira me ocela awo korti suma ba me sira me ocela election de almami simbe la ilaha illa afu fo robe mo ba kala mo sebe ka hakilna to bati dore akoko anata ako misiri da no ni de misiri ndo la je ala kira amon ni ko awtara ala batuli kama kata kala kala ba ko joda to ya ta telefoni ke voila ere ba ku ga dabla ni kulo na commission mun mesigi misiri kola kormo ko kuma ko fura de bina nyini ola fere be nyini ola ko wajili ko fura be nyini ola fere be nyini ola ani zigirida ko fana faraka hakilat mabayo ni ala so tiers la commission misiri koy mais net se ga do c'est-à-dire misiri ko kele be kele gata c'est-à-dire faut ka misiri datugo ko fo tribunal oy kabo koy de fo tribunal albami yere be ka la prévenir misiri ko kele la apena la ani ni be balla et puis c'est la gestion war ita ya de comme c'est la gestion wa be kesi da ya de ni misiri la alki bakal man fala ko ni kara kesi tout va bien la hawla wala quwwata ni ko mi ngara ala ere akara o ma saben kono ko kibara yi flawai o belebele wajilu ketugo commission ani ko kibara munu me ka fo bololo sanfɛ ka fɔ ko jamana gouvernement de be ka hakilina labɛ ka cogo o conseil kan kono ko tere ko conseil ka hakilina mi jakulu sigira wa ko o kuma baara nayi abe kete de o bi jega baara kɛ o conseil sigi ministre ta Allah clean ministre ta caya de ako ko ni kɛra ministre ko be fi wa kila fo fi ga wa tandi do wa binandi do ma kalo saw kalo ale ko papa kata aba kwa na be ngunde be gasu janza na di ko gasu janza wallahi bilahi ita ya tai o docteur no masro dro kele ko chugo di an digile soro magele na no me kama soro magele tkera mina dro fa bebe ke wo bebe fange mangai wo ngani ya enya ba bakar to wala man wallahi hakika ay joni do moda joni do inde ay wulbal le fogoy bo o do tin se ga nya o bi se ga continuer o joni jo se ga nya joni ga do beda no te ka do jo dati o fana ka gele ay barake joga do ida e do ire joni soro ku te fa joni na ko ma wure fana kana bo joni ni ba o te nyawo anga taso anga bizabla o kuma ka befo ga be wale nyimando hakila jamakulu ga chan kan laje kan lame kom do ke ka fala ka basigila na tanka jamana kan o kuma mi do ke alaka araba wara irana shini inshallah yusu ani Antoine lu nyaa sare mustaidara ko loz akoko ni on tiano ka bi fomo ko vie mo mo min ba fo ngomba do mo mengo se jeune mo la njedi sherifu la sherifu ama famu ko sobere sa o fo na kare isla go musai kaloti abada intiso iko ni mzega fa ba famu o loz ko na on dia ko vie mo mo se jeune mo la amedo ko ala ga vie mo ya shida ere ako kwa ala ga claire